Ira ma kelenga danga o te foyi kɛ ni waati na mu ye jagili jiginɛ an bɛ foli tani ka fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ Fatumata Gindo a y'a yira k'a fɔ ko siga foyi t'a la 14 juillet a ko ye Faransi ka indépendance ko o don ne maa kunkoloma de bɛ kuma la ne y'a f'i ye ko ne maa kunkolo tan tɛ kuma la e de ko ne ye d'accord bɔ ne tilama bɛɛ 14 juillet dɔnnen tɛ diɲɛ bɛɛ fɛ wa ayi dɛ an kɔni b'a dɔn hali dɔw t'a dɔn a bɛ se ka kɛ hali dɔw fana b'a dɔn kosɛbɛ a bɛ pa i kunna ça aussi c'est normal Ibrahim Maïga an bɛ foli ta ni ka a fana sɛgɛrɛ nin waati na maa maa bɛ ka lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la foli a bɛ lase u bɛɛ lajɛlen ma kojugu Momo Fasiri an bɛ don a kɔnɔ sɔgɔmada in na n'an ka pensée du jour d'i ma on dit que la mort en demeure le dernier bourreau de l'être humain e kuma in fama i jan to a la saya o de ye buna hadamaden yɛrɛ furanikɛla laban ye awɔ a banna adamaden kɔni i mana hali san 100 balo don i taatɔ don koyi awɔ o de don siga foyi t'a la pensée du jour don i jija a la ayi bɛɛ b'a kalama saya kɔni a bɛ bali maaw la de sinon k'i t'a kalama bɛɛ b'a kalama ko saya a bɛ kɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ n'a ma ɲɛ a bɛ se a ma waati min na o k'a sɔrɔ an bɛ masa in ka sira ɲuman o sanfɛ o de b'a bɛɛ lajɛlen laban kojugu indicateur du renouveau n bɛ ale ta sɔgɔmada in na n'i y'a ta maa min kumalen don o de ye Seydou Jara Jarakɛ a kumalen don maninfin i ti ɲɛ banakɔtaa mun cɛli kɔ o cɛ joona yanni sɛw kɔni ko o yɛrɛkɛ a nɔgɔni fɛ mun ye Seydou Jara a ko siga b'a la nin waati na bɛnkan sɛbɛn mun n'o kɛra an ni bamanciw cɛ n'an k'a ma ko accord pour la paix a ka ja ko a bɛ sɔn ka gulon dɛ Seydou Jara mun ye Jarakɛ ale de kumalen don indicateur du renouveau o kɔnɔna la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ sigi dɔ o kɔni kɛra CSB o kɔnɔna la sigi a bolodala maa minnu fɛ o de ye MINUSMA maaw ye sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi mun ye ka kibaruya ka a di maaw ma ani ka tila ka maaw hakilila kunun ka ɲɛsin mun ye ni bɛnkan sɛbɛn ma n'a bɛ accord pour la paix et la réconciliation au Mali n'a b'o kofɔ issue du processus d'Alger a ka ja ko nin sigi a kɔni kɛra CSB kɔnɔna la ni CSB kɔnɔna la bɛ na ye k'a fɔ ko an ka e bɛ ka yɔrɔ jɔn de fɔ tan CSB CICB voilà a faamuyara o CICB justement Centre international de conférence o tɛ maaw conseil national de transition maaw ka yɔrɔ ye wa siga t'a la olu ma yɛlɛ ye wa awɔ CICB de ko don a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye CCB o kɔnɔna la mun ye an ka CNT maaw tun bɛ yen u ni MINUSMA maaw u sigira o kumara nin kɔrɔfɔ la nka ko a ma ja dɛ a ko mun ye bamanci kɔrɔ ninnu ye n'a bɛ SRBL n'a b'olu kofɔ a ka ja u ka maa dɔ kɔni o bɛ CNT kɔnɔna la nin waati na ko ale ye bagabagali kɛ ni ka ɲɛsin ba Maliba ma k'a yira k'a fɔ ko ni accord d'Alger ko n'a ma sigi sen kan a ka ja ko y'a accord bɛɛ lajɛlen ko y'a ɲamini ye jɔn don fa ko u na a ta kana presse ma mina mun ye Seydou Jara ale de kumalen don mun ye indicateur du renouveau o kɔnɔna la a ko maa mun bɛ nin waati na n'ale ye commission de loi du CNT o ɲɛmaaya ba bɛ maa mun bolo nin waati na sariya kulo kosɛbɛ o larawaliba de ko don a ko kɔrɔfɔ bɔra a da kɔnɔ mun ye accord d'Alger o kan a y'a yira k'a fɔ ko mun ye accord d'Alger mun kɛra anw ni bamanci marifatigi kɔrɔ ninnu cɛ bɛnkan sɛbɛn a ka ja ko n'o y'a sɔrɔ ko a bɛ tiɲɛni de kɛ a tiɲɛni de fanga ka bon n'a nafa ye wa ko kun jumɛn na an ta a bila kɛrɛfɛ o sabu kɛ ko kuranɛkolo tɛ wa bibulu kolo ko o fana tɛ Fasirika b'a ka fɔ la ko nin kɔrɔfɔ in bɔra maa da kɔnɔ maa mun yɛrɛ bɛ n'o n'an ka jamana faama na a ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'o bɛ colonel Asimi Koyita n'o ba a ko fɔ Fasirika ba mun ye Seydou Jara a ko nin na kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye a ka ja ko mun ye CNT maa k'i jɔ fiɲɛ tɛ ka tiɲɛ yɛrɛ kɔni k'o fɔ maaw ye a ko nin na kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye kɛrɛnkɛrɛnla mun ye accord pour la paix et la réconciliation o kan Fasirika ba mun ye Seydou Jara ye a ko min ye Yusufɛ Zɛdɛ Kulubali n'ale fana CNT maa ye ale ma hakilinata k'o dogo koyi ale y'a yira k'a fɔ nin baara mun kɛlen filɛ nin n'a bɛ accord d'Alger n'a b'o kofɔ a ka ja buna adamadenw de y'a sɛbɛn wa o buna adamaden kelenw n'a y'an ja k'a fɔ ko an bɛ se k'a yɛlɛma suko ani dugusajɛ o cɛlala la oui carrément kosɛbɛ nous sommes tous mortels Seydou Jara ale de kumalen don indicateur du renouveau kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko a ma ja koyi maa mun bɛ bi n'o ye Adama Ben Jara ni bɛ k'a ma ko Ben le cerveau a ka ja n'ale yɛrɛ CNT maa ye a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ ngara dala bɛ CNT kɔnɔ ka ɲɛsin nin accord ma a ka ja mun ye Ben Jara ale don
fasirgaba mun ye Seydou Jara ako wati munasabu mun ye Ben Jara awulla ki jo serbo ko di aya ira ka fo ni bengan seben aka jako abe mali farali abodo ko fo bengan seben abanga sera sumba no be constitution o ko fo abo o soso wani bengan seben mali ka tega di nyoma ayra damani nyancela abe ko chamane ko soso Allah kunuji o stratigella mun ye Ben Jara al servo aya ira ka fo ko mun ye fanga ko mon kumbe na bella ji vrama fanga na bo ko fo ye bara jugu mun kenye aka ja ko nga sigina ka fo ko olu mamun be ni wati no be sente kono olu kontina tugu ni bara jugu ko abada Ben Jara le cerveau ama bodu no fola ka ti kono bara fo koy ali bimu ye Ben Jara le cerveau akmara aya ira ka fo ni accord dalje munafleni accord dalje anta fleni nyamana bela jelen ki yera sorowa mali do anga soro kana sigi ka kuma ka marashi ka batirani nyoncela la mali yera geleya yero jumeni mali frojma jumeni be sika soro mali geleya la ko anga soro ko bara ko obuluda. Mais néophéo, on ne peut jamais penser comment dirais-je, une plaie sans pourtant penser au diagnostic. Hein? Ah bon, peu importe. A qu'on a réanalysé. Mais c'est quand même fort. Ou carré analysé. Ah bon? Abokare sirigi foma ale fana sente mai ale fana ale kumara koy ale na kɛ sente mamunu be no luka bara benu no yuruku ani dungo jugu olu kalalima olu ka porte parole o ye munye Abokar Sidiki fomba o ye ale ye ale fana ye ay korofo ota aya yira ka foko ale tika sika femu famia tukashila ako ambole flaka police territorial mu blasenga aka jako ni dona accord konna la iba gushu ko fe ka gushu nyefe aka jako ni sebenente accord fanchila police territorial ko kuma ko ate accord franchila o siratika la sa alibi munye Abokar Sidiki fomba akmara ako munye sente mawe an ko luko ni sigilenu naye kayira bamachi korola aka jako munye ni seben afoko abe larawoya aka barako abe geleya foka afoko abe geleya mais fasirga ba munye Seydou Jara ako ko maw kun sigilemega mamu makono no ye bamachi korola na be sema okofo luka la sigide mun fana no be sente kono ni watina an wale de mako ikanna aga Suleiman ikannan agi Suleiman afana wulla ay korofo ota ay korofo ta ko sabuga muya an wasente mawe korofo chama ne boro ludda kuna kanyashi mi ba manchi nunuma abinafo ama be muya ikanna aga Suleiman amade afana wulla ki jo ayira ka fami domina nafo bi ale baranyo mun flene ndo sente mawe ye korofo mun fo kanyashi azawad ma ko korofo en ko amena ko kana blu kuna ka fo ko azawad ko ale serebeti de akaja serebeti mun donu asro maliba kelema kati ida asanfɛ ko ye fɛn ye ko atina bɛn ma bi atina bɛn ma sini anw de ko kan alibi mun ye ikana na age Suleiman ama dan do ma koy a kumara ako jakuya di akori mun filɛ ni ko fo aka larawe ni abara ma time aka jadona na tawla an kan sigina ka fɔ ko olu bɛna marifa ni kana atakura ye awɔ o y'a fɔ cogo bɛɛ a fɔ cogo bɛɛ de ye a fɔ cogo foyi t'a la y'a kari-karini bɛɛ ye marifa tali yɛrɛ y'a ko gɛri mun guerre la reprise des hostilités abana ne man fe ya ala kan porokoto ako munye sema ma ko ani chenye na be ikana ne age Suleiman na ba ale kofo akoni akma kelga sen raka ni ndon koy akoni ya ira ka fo akori abe larawidi akori abara be kedi na akori na make aka ja ko ngan sigine kele yere koy munye la guerre yere ko ngan sigine la guerre yere akoko kena fleni ko angata ke ko kena be angata mais ni e chekunya kan den awo aramo sente kono yi de sani ako ko jakuya ko akorin ko abara de kaga ke akorin ko abara de be ke jakuya la wa ka fa ko munye marfatuku ka marfa ko o blawa ko o tiketu ka shila ko ni akorin ko ni ko na make ko la guerre ko dabora na temenenga ko ante bamanan frabala do ni mi me negede comment dire comprimé nglan on comprimé negede comprimé ni ni mi ngunu mugu be ci la fo iti soro sabula on sigile du nyonga be kamana gone du aramo ske fleningala ma ci nyona muru de menguna fleningala ma ci nyona marfani membulo ne man ma sakara ka de la rochon kala e gunu na mon vie Mena mon vie. En ce qui concerne la prolifération des armes légères. Mena marfani mara me bebulo. Allah. Mena mon vie. Jamana ngono. Momo chenugo ni ya cleaning kalaba kono. Mais c'est inquiétant. Kalaba kono. C'est à la fois agaçant. Sema jatimne kala je ma jolido. Wallahi. Ona madama do en minorité. Jamana kudru ta otaji la tukuchi. Haram.
fo kani to CFB kono kani kuma in foi sema ma o te korolengo ya min flani chamanjala do ichenge amar kunfa a chorba no leni o to olni nunga kala suga kelentew eni alana kirache jaka dona koro wati muna yere 2013 ni mafli onye nunu buti ka bofo kidal Fransi mu ale janfa almami ale kira sawabe kanunu lan lutuni kanu blan dala kidal o sema ne bi kanto bi koni soma ke akori ma akori mun nango ka aka appliquer anyema mu abena ni farafarali an jamana diw ni nyonga cilala abena ni fogo nyonga chama ni anga sige anga kuma aka carrément akoko te kabe marfata o de ko me songa nafa ayata ukata fadila no somana na anya sama ko bo indicateur du niveau kono sedu jara ale kalim kala tige bunya abala gafe inte blow ka marfata kande e bata o ayide aklina mu lawba blade e ka marfa sandoli sanjul akoni sinanta sanworewa RDB marfata ko fa bete je t'en prie ça non mon frère ninko infara anoa fara gelaka le paisible citoyen, celui qui fait le frais, celui qui paye le lourd tribut. Abebe ko de la. Garde korta ko balo nyuman chogo balo ko nyuman ta e ala. Ali shioro nyuma to la. Momo, ngana fama nu ngonte nu ngako bella tikete do. Sege. Agele abebe bi bolo ko de ka. Ala kana to ka marfata de. Ngere mami ba yere ino la machito dan. Nga sege ka sheta. Ka kila ka ni siga sukulu kan ka dun shetigi. Mais que faire? Que faire? Angata. C'est les gens qui se sont enracinés. Bon, pour pouvoir les déraciner, il faut un temps, mon frère. Bien nous blanc. Oh, justement, c'est ça. N'a d'amener là. Faire méthodologie de freinage. A compte de qu'est-ce fait mon boulot noble là sans woro. Achitika c'est la rare. Ah, tu fais. Bagar de bete il y a negeden tangalon il y a blangalon abo de fo mais nouvelle urgence n'y dangura nebo d'eta ata AAD ninya kasebende AAD kodi ako shogel kokala maiga à propos de la mise en résidence surveillée de Bandao et de Mokhtarwan. Entre guillemets, très prochainement, ils vont leur faire signer un engagement pour que leur sécurité ne relève plus de l'État. En ce moment, ils seront libres de leur mouvement. Geme Datukuraide. Mais il faut se mbaye. Ako 7 woni mba boloni. Ni mbe made mami ngona mdurimi ne ko be. Menye anga jamana sanuma faso maliba. Après ministre aleka kuma kan de kodo. Ako ni ataka laje. Yoro mangango ni duruledo. Singa ngane do fam bela jirle fene wati laban nona. Mimbe ke sobe. Fe mi ngoni anga chamanjoro jamana kunti koroye. Bandao chokorobadia. Anaka pemu no flake saramae Mokhtarwani. Fazizamba aku ne wuliga jo inta kalaje. Kabi wati mi ngoni na ngoni nga fanga ngoni ndara basura. Kerengere ni ala. En termes de rappel, mekalo kle mugani nani san 2021. Fazizamba aku ni odo inta kalaje. Kana blafami wati mi ne kosisa. Me ngoni kritique va odo ye. Olu farla nyonga ukatwala jakulu bado twala. Le famille ma kwa association malienne des procureurs et poursuivants. Ne kuma jugudi de. Poursuivant et procureur. Ngono bay mi marka de poursuivant yo. Na ko ngo kangata ni minema. Iminena. Akoro bewde. Fadisamba ako ni ataka laje. Nunu ngoni ngani wulika jo ngona la. Uko ni sebendo ko ni nyege. Ni seben nyege ndaere taka laje. Apuma meminga ode ni wati labanuna. Mi ngoni ni chamanchoro nyama koroy choroba jamba ndaw. Ani Mokhtarwani ukam neli chogo yaka. Ile ni lafiya dabise ka duma cogo bi sabula sɛgɛsɛgɛli caman kɔfɛ sɛ fɛnw bɛ nara jira ka fɔ min kɔni minɛ cogo ye ba ka tɔbɛ bete k'a ni fɛn kɔni dara min kɔni ni fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na fo sariya minɛ o kuma donna nataw la u ni kanabila min kɔni ka kan o ka ta ka ɲɛsin u ma fasisanba a ko o tɛmɛlen kɔfɛ procureur ta in kɔfɛ min kɔni association malienne des droits humains AMDH olu fana wulila k'u jɔ calaki min bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min kɔni kana bila sira ye o bɛ se ka di nin maa ba kofɔlen ninnu ma cogo min fasisanba a ko ba bɛɛ kun kamana gwannen don nka n'i y'a ta ka lajɛ a ko in kɔni a bɛ ɲuman sira kan dɛ sabula kɔsana in na min kɔni y'anw ka PM ye Choguel Kokala Mayiga a y'i da don nin kibaruya kofɔlen in na kibaruya min n'a carila don min na
o de joué kalo tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya a tile 9 san 2021 parce que Samba a ko ne y'a ka wulikajɔ in ta ka lajɛ o don kama ani maa mun kun bɛ tabali kelen na o de jamanadenw ka fara ɲɔgɔnkulu mun bɛɛ n'a bɛ fɔ o de ma ko organisation de la société civile OSC a n'olu de tun bɛ ɲɔgɔn na tabali la parce que Samba a ko kibaruya in de kɔnɔna la min kɔni nin kibaruya kofɔlen a bɔra ka bin jalaki min bɛ kɛ so ye ninnu kɔni minɛlen don cogo min na minɛliko juguya tɛ dɛ wa u tɛ gɔrɔgɔ juguya minɛn kelen si kɔnɔ a dabɔkun ye min ye ni maa kɔni ye fanga kɔni mara i jiginnen kɔ fo waati dɔ de ka d'i ma min bɛ kɛ so ye fɛn min ka lakana ye a ka bila minɛn sanuma kɔnɔna la sabula jamana min don jamana forobayalen don bɛɛ ni ŋaniya don maa dɔ kɔni bɛ a bɛ se ka fanga kɛ ka jigin nka i bɛ taa sɔrɔ fanga in kɔnɔna la a ka baaraw wala a ka sariyaw taabolo la a donna dɔ gasi la wali dɔ ka n'a bɔ n'a bɔ o tuma n'i y'o tigila maa to a yɛrɛ ma ten b'a ka to bete ni kɔlɔlɔ bɔra la fanga min kɔni bɛ nin cogo kɔfɛ a ka ca ala fɛ olu to a bɔ man d'a la e kuma in fɔ ma nin ye sɛbɛn an ye min zalo gafeso min kɔnɔ nouvelle horizon min kɔni ye AAD ale ka sɛbɛnnen don u ka bibɔli la AAD foli a bɛ taa ni ka ni nouvelle horizon baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ o min ye fasiri ye sɔrɔ de Bamakɔ ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye sɔgɔmada in na Elhaji Mamadu Gaba ale de kumalen o don Laji ko di a ko an ka taa min ye jamana jɔsenkura naliba a kan ka kɛ malikura min ye ko an ka taa o dilanni o sira o kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye au conseil islamique du Mali a ka ja olu kɔni kɛlen bɛ ka sigi belebele dɔɔni k'o boloda sigi mun ni a bɛna kɛ sababu ye malidenw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan sigi mun na a kan ka kɛ mun ye nin kalo in tile 31 fasirikɛba mun ye Elhaji Mamadu Gaba ye a ko mun ye au conseil islamique du Mali a ka ja k'u ka nin baara in e ko nafaba a la wa a ka ja ko nafa kɔni ko a ka gɛlɛn ko nafa bɛ nin na dɛ a cogo di da fasirikɛba mun ye Elhaji Mamadu Gaba a ko dɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnla mun ye sibiri don n'o bɛnna juillet kalo tile 10 ma san 2021 i bɛna ye k'a fɔ ko au conseil islamique du Mali a tɔnden dɔ kɔni tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnla mun ye Elhaji Ibrahim Kontaho ani Elhaji Mohamed Makiba a ka ja mun ye premier vice président ani 8e vice président olu maaw don fasirikɛba ka fɔ la u ye kunnafonidilaw kɔni k'u wele AC2000 o kɔnɔna la wele kun ye fɛn jumɛn de ye k'a yira k'a di kunnafonidilaw ma a ka ja ko mun ye sibiri n'o bɛ bɛn juillet kalo tile 31 ma olu n'a sigi dɔ kɔni k'o boloda sigi mun ni maliden bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna ɲɔgɔn wele an bɛ marasi nin ka a batiri an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la ko mun ye fura ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ maliko in na cogo min na malikura an bɛ se ka a jɔ cogo mun na o don dɛ fasirikɛba ka fɔ la mun ye Elhaji Mamadu Gaba a ko nin kɔrɔfɔ in de bɔra mun ye conférence kɛnɛ in ɲɛ minɛlen kun maa mun bolo sa n'o bɛ Elhaji Ibrahim Kontaho ani Elhaji Mohamed Ba n'a bɔ olu ko fɔ Makiba n'a bɔ olu ko fɔ ko kɛnɛ kun minɛlen don olu de bolo u kɔni y'a yira k'a fɔ nin sigi in na u na wuli ka jɔ kɔni ko o caman o kɛ mun ye an ka dugumisɛnninw na arrondissement cercle a ka ja fo ka taa bila mun ye commune na ka maa caman kɔni wele bɛɛ lajɛlen kɔni ka na nin sigi kɔni ka a la fasirikɛba mun ye Elhaji Mamadu Gaba ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye nin kɔrɔfɛn kɔni a bɔra nin disiba fila kɔni da kɔnɔ mun ye sibiri don n'o bɛnna juillet kalo tile 10 a ma mais mun ye Gaba ye a y'a yira k'a fɔ ko nin baara mun na a bɛna boloda mun ye conférencier ninnu yɛrɛ ka fɔ la u ko nin baara in bɛna dɛmɛ maa mun bɛna kɛ sababu ka nin baara in boloda o de ye au conseil islamique du Mali jamana yɛrɛ a bɛ se ka jɔ sen kura ni k'o ta cogo mun na nka fasirikɛba mun ye Elhaji Mamadu Gaba ye ale ko ɲininkali to min ko o bɛ sigi yan ko ni au conseil islamique du Mali ko n'u ye nin fɔ a ko nafa jumɛn de b'a la a bɛna tɔnɔ jumɛn de di jamana in ma a ka ja ko ale bɛ se ka yira k'a fɔ ko a tɔnɔ ko a bɛ sɔn ka dɔgɔya ko a nafa k'a bɛ sɔn ka dɔgɔya dɛ no comment aniga an bɛ taa fasirikɛ b'a ka fɔ la mun ye Elhaji Mamadu Gaba ye a y'a yira k'a fɔ n'i ye au conseil islamique du Mali n'i y'a yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ mun ye jɛkulu in kɔni a sigira sen kan janvier 2002 i bɛna ye k'a fɔ jɛkulu in sigira sen kan kun mun na ko jɛkulu dɔ fana tun bɛ yen n'o tun ye alisilamɛ diinɛ maaw ka jɛkulu dɔ n'a bɛ AMIP n'a b'o o kofɔ ko o jɛkulu ko o fana tun bɛ yen kɔrɔlenba in kosɛbɛ nka au conseil islamique o sigikun kɛra sen kan ko sabu mun ye kɔrɔlenba in ye ko o ni fanga kun ka surun kosɛbɛ ko caman kun na o de kɛra sababu
sababu ko ni ka au conseil islamique du Mali ko o sigi senka ako intention politique do ko mulo fasirga baka fola mu Alhaji Mamadou Gaba ako ko mu au conseil islamique du Mali u kan bara jumane bulela yanu ku nyashinima ku manga fo ku bu upanga soro upawati ku amasi koyi ku sabuge ibe na ka fo ko nga ferran daballeke Mali do akli be siga sigi tugomuna basigi be siga na tugomuna ka korofo fo maye Mali do ye Mali do mesiga korofo mu ko o famia mu fasirga baye Alhaji Mamadou Gaba albi akmada de ako au conseil islamique du Mali asigira senga nyina santa ane konontonye 2002 kana goshimu 2021 na ote santa ne konontonye wa au conseil islamique du Mali ma be siga fo ka wuli ka jubani ke wala samunye basigi o be siga na ayra ka buna dama di on tukola tukumuna ko o barakele au conseil islamique du Mali fe ko abaro ko adogoyara na fasirga ba akoni ayra ka fo ko Mali don siglema ka au conseil islamique du Mali ka amma kono fen la u ka ferani dabalike Mali don ka akilami Mali don kan ke jamana yire fe basigi obisega na anwa jamana kono la tugumuna ku kan ferani dabali bela dele sigi senka ko baro ko lu buluda yani ko ni sigi ya fo nu ko o ka ke aywa fasirga baka fola ako tiere la munye au conseil islamique du Mali ate HM ko fowa otale ko ni mbare ko ne ko akai ga ko kan fere de ke bolo ka manifu ku uyere akila mi ka mo basigi re na manifu akila ko ka soro ka ni bara nunu ko ka abuluda ko sabuga manifu mbe ko no akili siglente basigi te mamu akila ako bara ko abegelade fo famia ka jidi ko sobe o ko ndo de fadre so mara na anya samaka bo mu ye soit de bamako kono Alhaji Mamadou Gaba ale kalim kalatike bunya abala bakar taror bete alni nyongre ka buba ci lafo nyakilla ti foy dengelen bo shede ni pila min sorde bamako ye ne bota yusu konate maninga ke akumara ako a tort ou a raison Cheikh Oumar Diallo jette l'éponge. Le secrétaire général de l'ADP Maliba s'explique. Et comment il va moi? Ni kuma in bebe kuma kelen de nofe. Nga abi komi mafla de kumara. Et comment il va moi? Jette à tort ou à raison. Cheikh Oumar Diallo jette l'éponge. A joba lao. Cheikh Oumar Diallo joba lao. A jota lao. A jota lao. Ayafli. Ayafli tede. Awo odoza anga ku. Ayafli ke. A jeter l'éponge. Bete. Toga ngade de. Afli. Awo gojugo. Ni politique ma ko ye. Nga. Abe koro jele midi. Minti wuli. O koro ha simbu sinadi. Abora la pep. Awo aya simbu sinadi. Yae. Ma fe toga anyona na mara tokanda. Anga. Me fodi sembai. Maningake yuso. Maningake kodi. Aku ni watina. Me ngone furuku yi. Ngayaki ogane edu. Sabula. Me nye bomoko sigida duru nae. Fanga ndomi ngone mbe amidomi ne ko be Mali kono ni fanga ndondu olinde. Sabula ali masake sigi mingera 2018 e leni jabu kon mita furu mokma. Olu de nyonzoro joro re sabanana. 3e place. Fodi semba ako ufanga indon abifo ufanga indon ko fole inema ko l'Alliance démocratique pour la paix ADP Maliba fazishamba ako neni ngulu intaka laje animne amedolmne ko be en ce qui concerne l'échiquier politique ne politico era bilagu taka laje ni fanga indon a tienre lo sebe ko dili do fazishamba akonga oda tabe o mu kishi basiki bali amade sabula bamako sigida duruna min ngoni u ka secrétaire général de la section de la commune 5 Bakar Touré Blete Kamelen Joli do na le toit de Cheikh Oumar Diallo koni aba fa gisemo ADP Malibala tarangi nyini nga galonte mina ayi sembu zina parce semba ako neni nguli ka jo intaka laje ko inana chogo didi ako femi ngoni uga kongere ngoni ngera ati wati jangoni mbo ngane kongere intaka laje kongere ngoni mbita fali mi ngoni na manye kongere kon ngera femi renouvellement de bureau o fana be bolo dawo o tedi me fazi sembai ako o labɛn ngoni bi sabati kuma min tiɲɛ yɛrɛ la n'a ma ɲɛ a bɛ sigida ni sigida fɛn min ngoni ye commune 5 ta ye waati min ngoni na se kɔni bi ko ma bɛɛ min ye délégué ye olu kɔni farala ɲɔgɔn kan a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a tun bɛ bɛn délégué 45 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko de ma o délégué 45 tiɲɛ yɛrɛ ni ala ka kan olu kɔni sɔnna ka kala turu min ngoni ka sebaya n'o ka masakɛya kan commune 5 n'a yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye commune 5 ye o de Cheikh Oumar
Umar Diallo fadisamba ako ni COD yɛrɛ ta ka lajɛ o doni ngoni ngama fɛn min ngoni ni sonja ye ayo ma tɔ kɔni sito kɔlɔkɔlɔ la o tɛ de maaw sɔn b'a ma ko unanimement e de bi kɛ ɲɛma ye yɔrɔ fɛn kɔni man bon ko bɔ fadisamba a ko ka kɔni bɛɛ ɲɛ fɛn min kɔni u ka darajɛ belebele a fɔra fɛn min yɛrɛ ma ko conférence de section o fɛnɛ dɔ bolodara min kɛra sababu ye fɛn min kɔni nin fanga in tɔn yɛrɛ secrétaire politique ye Baba Bouakar ale ni ADP Maliba yɛrɛ COD farala ɲɔgɔn kan ka o baara in bolodalen bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi o donni in kama nka ko in kɔni bi taa fori kuma o kuma fɛn min kɔni bɛnɲɔgɔnya ye olu sɔrɔla k'o kɔnɔna la o bɛɛ y'a sɔrɔ Cheikh Umar Diallo COD ani ADP Maliba a ka tɔnden ɲɔgɔn an'u bɛ ɲɔgɔn bolo e kuma in fɔ mankankun de ye nka ko bi taa se ɲɛfɛ kuma o kuma fɛn min kɔni furukufuruku ye maa 45 min kun fɔlen don ni maa 5 kɔni banna maa 40 sɔnna ko COD de ka k'u ka ɲɛma ye olu tilara ka muruti fari bolo da tuguni anw de kun sɔnna wa an banna dɛ a y'a lajɛ o nɔgɔnin bɛɛ fɛn min ye conférence extraordinaire ye a ye darajɛ karabalen dɔ kɔni sigi sen kan a nɔgɔnin bɛɛ fɛ anw ka section kɔnɔna la min bɛ kɛ sababu ye an ye ɲɛmaa min kɔni jira n'o ye Cheikh Umar Diallo COD ye a bɛ se ka jigin cogo min na sabula a talen kɔ waleyaw dɔ bolodara a bolo fangantɔ in kɔnɔ anw y'u ka sigida la an tɛ min faamu abada lezina fadisiyamba a ko ne nin hakilina in ta ka lajɛ tiɲɛ na o kɔni gɛlɛyara dɔɔni o kɔni sababuya la fɛn min kɔni sɛbɛnnen dɔ ye bɛɛ bolona bɛ bila min na a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko pétition pétition dɔ kɔni sigira sen kan o kɔni bɛ taa fori don min na o kɛra juin kalo tile 4 de pétition min kɔnɔna la bɛɛ y'a jira ko fɛn min kɔni COD tiɲɛ yɛrɛ ni Ala ka kan jɛrɛ in kɔni ka sigi a nɔgɔnin bɛɛ fɛ min bɛ kɛ sababu ye a bɛ jɔyɔrɔ min na a ka jigin ka bɔ a la o pétition sɛbɛnden taara ci parti yɛrɛ président ba yɛrɛ ma n'o ye Boubacar Diallo ye fadisiyamba a ko Boubacar Diallo kɔni ko o nɔgɔnin bɛɛ n'a ma ɲɛ nin gɛlɛya in kɔni bɛɛ à l'interne aw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ a ye fɔ ka bɛn k'a la o de bɛ sɔn ka ɲɛ a la nka ko in kɔni kun sen bɛ a dan yɛrɛ de kundama na koyi min kɔni ye nin tɔnden ninnu ye bɛɛ y'i muruti communiqué kɔnɔna la an tɛ sɔn abada lezina f'a ko ka lajɛ ji ɲɛmajɔ nin na o de y'a to min kɔni ye labɛnw ye olu kɔni nana to ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye maître Abdoulaye Sidibe ale kɔni ye maa jolenba dɔ de ye fangantɔ in yɛrɛ kɔnɔna la n'a ma ɲɛ sariatigi de don ale yɛrɛ nana ko in ta sa k'i jɔ n'a ye fadisiyamba a ko ni y'u ka sɛbɛnfuraw ta ka lajɛ u ka sariya article 35 fo ka taa bila 36 la o b'a jira ka fɔ de n'a ma ɲɛ nin ɲɔgɔn na yɛlɛma sugu kɔni bɛ boloda o kuma tile 3 ɲɔgɔn na bɔɲɔngo a tigilama yɛrɛ ladɔnniyalen kɔfɛ a ka fɛɛrɛw n'u dabaliw bɛɛ lajɛlen boloda min bɛ kɛ sababu ye jɛrɛ in ka sigi sen kelen kan n'a bɛ maintenir a ka t'o la n'u b'a lawuli fɛnɛ a ka lawuli nka ko in nana to ten sɛbɛnden cilen kɔ COD ma a y'a sɛbɛnden in kɔni minɛ ni falikulu ye sabula a m'a kunkɔrɔ ta ka bɛn ni labɛn si ye min bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min kɔni nin jɛrɛ kofɔlen jɛrɛ in ka sigi sen kan o kuma o nɔgɔnin bɛɛ tɔnden bɛɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan section yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye commune 5 ye ka labɛn dɔ kɔni boloda min bɛ kɛ sababu ye juillet kalo tile 15 nata in o fɛnɛ ka labɛn dɔ sabati min bɛ kɛ sababu ye donna nataw la a kun bɛ jɔyɔrɔ min na o jɔyɔrɔ ka ta ka ɲɛsin maa wɛrɛ ma fadisiyamba a ko Abdoulaye Sidibe n'o ye maître a bɛ nin ko in fori kuma o kuma a ko in kɔni bɛɛ lajɛlen labɛnna ni min ye a n'a lajɛra ni yanga min ye o de ye parti ka bɛn a n'a ka fara ɲɔgɔn kan ye nka ka fɔ ko maa kelen kɔni bɛ ka sariya dɔ ta ko n'a ma ko ye bɛɛ parti ko yɛrɛ ka taa dafɛ tiɲɛ yɛrɛ ni Ala ka kan min kɔni ka gɛlɛ olu ma o de ye parti yɛrɛ ka intérêt ba ye nin ye sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gafeso min na o de ye Soir de Bamako ye min kɔni ye Youssou Konate maninkakɛ ale ka sɛbɛnnen don u ka bi wali la maninkakɛ foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ ni maa mun kɔni o da cilen politique kɛlɛ la i ma da tɛgɛrɛ fɔ kɔni i ma da o ma min ye Dawuda Sangare ale kumalen don indépendant o kɔnɔna la Dawuda ko di a ko an ka taa pôle économie et financier o kɔnɔna la wariko kuma bɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye mandat de dépôt a ka ja ko a taara ka da mun ye Kati mairie n'o bɛ yɔrɔ wɛlɛkɛ n'o ba ale ko fɔ a n'a ka adjoint Filabuye Diallo a ka ja Badara Aliou Sangare ani ka taa bila mun ye Saliya Tarawele ani maa 2 mun kun bɛ n'o kun y'u ka fournisseur ye fasirika ba mun ye Dawuda Sangare ale de kumara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye nin maa kofɔlen ninnu kɛrɛnkɛrɛnla mun ye monsieur le maire ye a ka ja mun ye tarata don n'o bɛnna juillet kalo tile 6 ma mun ye pôle économique maaw kɔni u ye wele bila maire ma a ka ja maire yɛrɛ ko a sira ye o siratigɛ la sa i bɛ na ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la hali bi wele nana bila mun ye a ka adjoint 2 ma
Buye Diallo Badra Alou Sangare ani Saliya Traoré nunu fana wele nana bila uma ka fatirga baya ira kafo munye mafla laba mun nana faruka nobo aka de fournisseur nobo okofo aka ja ko nunu bela jele munye tenantemani na be jouer kalo kleta ani fla kofo nunu bela jele sigoro tra be munye Bamako kasubuma okonna koni uma fatirga ba munye Dauda Sangare ako jalakili jumene taleme ku segere ibena ka fo ko munye contrôle général des services publics akaja ode wuli ka jok chaman ke kayira ka fo ko munye ni ma ko foli na be mer na kadjon na bolu ko fo akaja ku sime dugolo ko yurugu chama anila na folo ko nyami akaja munye jama rete ku dere ko okan aku sime ni chama ode la wala de fatika ba munye Dauda Sangare ako ami domine inna fo ko bi ko ami se ka kuma ko ni ka asemantia akaja munye meri no be yoro wala gam ka ko fo ka ta se munye Buye Diallo ma Badra Alou Sangare Saliya Traoré anu ka fournisseur fla nunu bela jerembe ni wati na koko nanu uni nyanchala la na be kasubomba na bo okofo fatirga baka fola munye critique la ko ye nunu mara folo yani kiri bela jele ako akasega sege folo fatirga baka fola munye Dauda Jaray ale ya ira ka foko munye uye kibara jemno no soro munye kabo munye ka commune na dendo ere famfla la karangere nyala munye meri ira konnala uli ya ira ka foko munye ni makofole nunu akaja ko mun talime ku segere o sabuga munye contrôle général des services publics mbey momona sigoro benime kulukoro konama o de wuli ka joni segasegeli chama ke kati meri okonala ngana naye ka foko wobe yoro chama ulla fatirga ba munye Dauda Sangare ako kibada kono usrolina ko munye Michel Meri na nyonga nunu akaja siga fo itala usigoro koni bena munye kasubuma ma yani enquête bela jelen koni ko okaba ga fatirga ba ga fola fe mumbe nabe ma koni kamanaga ako ko munye critique la ko era famfala uye kibara do soro kabo ma da kono e ya ira ka fo ko munye ni ko bara mumbulo dalen flani kati commune urbaine konnala akaja ko amamun dolen fla kasolani ko ni ko damna ne koy akaja ko beki sigidai ko bango ali commune mun ne Bamako kasuru ko dona natalla ko surutu ko beke ni bela jeli o konnala awo sale temps pour les gestionnaires communaux awo angani ake gagné joro ko ko dona na tawla ko wuli ka jo ko o chama onake tarangel na ko me dugum be nolle katika surnyona ko sega sega ko abara na buluda patika baga fola ako ni wati na niya jete mina kala ja pole economique la mamun kumbe na le kera ministre bi na be Mamadou Kasonge na ba ale kofo ale te ministre bi wa kirkala ko ministre ta ale wa niya boala kosobe abeni soro yawo kirkala ko ministre ta ale ni wati na ko ani mamun kumga jaga bara ke nyon fe pole économique o konala aka ja ko fana kelenta ku sigi koy u kelemme ka yuruku busan yere de ta muye mamunu be no ba a manger délinquant financier aka ja délinquant financier délinquant financier ko ku ta ku ka tana bela delen ko li shebayro li ba kono Allah khanya khada wasir kon don aya sabaga bo indépendant konala munye Dauda Sangare ale de kalim kalatigi bunya abala Bakar Traoré bete bereke oti fagon kofo le nouveau réveil wulika jokura nebota a Diallo ni nyaka sebende ako bilan des 6 derniers mois de l'armée malienne au front menye anga wole masigi tabawe u ka wulika jo kalo woro to laban ambo mingono ni wati labana jang anga ke sa kalo woro mingera ambo mingono ni wati labana en ce qui concerne le premier semestre Bakar Traoré bete ne ataka laje akera sobiye fe mingone bamanji ma keme fla ani bina ni durunyo na bonyongwe ngalonde mina e olu ko ni shedi ngandira awo onyana anga famo u yolu shedi ngandira nte sonde so nga nyami yolu va o temelengo fe ma mi ngoni mineledu ma keme bikonondo ani woro 196 interpellés mais fati sembaye ako ningibora nunu mfleni ninte kare kono kiboro ede ni e kiboro de min bora fanga sola kerendala min yanga findigila kawye anga surasikulu o ka fanga ni so min ngoni be nulu ka barabol dalu nyeshimbe mima o de kibora anga findigila kaw tola o bisaya ke ko charle chogo mina jamana kunna kun e kuma infama na be fo o chake da ba ko fole indema ko la direction de l'information
et des relations publiques des armées DIRPA o de kodo parce que semba ako jumado ndemele min woni u kanyamai no ye colonel Sulemani Damele a min woni miage akumara sabula ne aka korofo ta ka laje korofo nunu woni benye shina mima o de nyi min fiena kalu woro kumfolo anga findi lakaw u koni larawil ni momoli baram woni boloda jabu mun yirala en termes de bilan oyo de parce que semba ako ni a wuli ka jo ta ka laje ma mun woni sebe koro weleledu ala ni opération Maliko reso wala olu ka wuli ka jo nu ka chesiri reso wala opération Maliko de l'armée malienne u ka kele ka bona dobe avo kele ka kulu dobe ko opération Maliko ni a ta ka laje ma bioro ani nanyo na bonyongo olu mayne olu fara e kuma infama olu e ma bioro ani nani de fa voilà mai ya famu yede ne ya famu olu e ma bioro ani nani de fa nga ma keme ani nani o tigila ma welele do ni wati laban na en termes d'interpellation e kuma infama kosobe umnelelu olu umneledu olu be bolola yɛrɛ de awɔ nanzarakan tɛ wa interpeller ça fait o be bolola e kuma fama mais fati semba ye a ko nin bɛɛ ye maaw de ye bamancimaw de don des personnes sans loi ni foi e kuma fama mun kɔni u bɛ maaw terroriser su ani tile wa sigida mun don a sigidaw donnen don dɛ ils sont bel et bien identifiés min ye kɔrɔnfɛla ye ani camanjɛla o yɔrɔw dɔrɔn de don e kuma fama ninnu kɔni taara kira nin yɔrɔ kofɔlen nin damandanw de la parce que semba a ko ni ye wulikajɔ ninnu ta ka lajɛ fɛn min kɔni opération Barkani ni y'a ta ka lajɛ olu fana m'u tɔtɔ wulikajɔ ninnu na sabula u ye wulikajɔ belebele de boloda min kɛra so ye maa caman kɔni n'a bɛ se terroriste 106 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn ma olu fara maa 52 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn olu fana minɛlen don parce que semba a ko min ye G5 Sahel ye olu fana cɛsiri belebele de boloda min kɛra so ye fɛn min ye bamaci maa 75 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn ye olu fana sɛ de ŋanigɛra maa 40 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn olu minɛlen don parce que semba a ko colonel Sulemani Damele ka kɔrɔfɔliw yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna la a ko nin gɛlɛya min filɛ anw dala nin gɛlɛya min don gɛlɛya in dili donnen don a bɛ waati jan bɔ sabula kabi san 2012 2012 san kunkanko kibaruw la n'i y'a ta ka lajɛ fɛn min kɔni ye degun ye ani bingani walew olu taara ka ɲɛsi anw ka jamana ma wa bɛɛ tugutugura ɲɔgɔn na min ye crise sécuritaire lakanabaliya o tɔ bɛɛ politiko crise o fana bɛ yen nin bɛɛ bɛ taa laban min na n'o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o de ye musakako ye ne m'a fɛ yan bibilama kɔni ni tigɛ don hali poche la k'i b'i ka téléphone nabɔ n'ala ma jɔn kɛ i ka se ka bon ni min t'a bolo k'i bɛ na fɛn dɔ de d'a ma e kuma in fama min ye fasisenba ye a ko o dama tɛ bamancimaw kɔni u dili don fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamana kun n'a kun nka o n'a ta bɛɛ fɛn min kɔni hali dunan fanga bulo ye o caman de bɛ anw fɛ Mali la nka o n'a ta bɛɛ gɛlɛya tɔ bɛ dɛ MINUSMA b'o la Barkani o n'a ɲɔgɔnna damandan ka taa bila fo force takuba la nin bɛɛ ye fanga de dunan fanga bulon de don anw ka jamana kɔnɔna la nka o bɛɛ la gɛlɛya in kɔni bɛɛ nkalon kɔni tɛ min na min kɔni Faransi président ye kɔsɔnna in na a kun y'a ka kɛlɛkɛdenw ka kɔmasegin ko min fɔ n'i y'a ta ka lajɛ hali ni kɔmasegin in kɔni a ma kofɔli min fɔlen don a bɛɛ tɛna segin dɔɔni kɔni bɔ n b'a ɲanga la kuma in labanna o de la maa 5 ni maa 100 de tun bɛ yan b'a ka to bete nka donna nataw la min ye maa 2000 ani maa 500 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn o de totɔ don anw ka jamana kɔnɔna la dɔ bɛ bɔ a la nin ye sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gafeso min na nouveau réveil wulikajɔ kura a Jalo ale ka sɛbɛnnen don i bonya b'a la a Jalo an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na mun ye Aruna Sangare ye an b'a fo kojugu mun ye Zene Batoma ye foli o bɛ ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ min ye Usman Jabate badabada foli an b'a ta nin waati na ni ka Usman Jabate ni ka ale fɛnɛ sɛgɛrɛ momo an bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛ n sɔn tɔgɔ n k'i sɔn jamu n'an bɔra yen an b'an gosi ka don mun ye Buguni o mairie o kɔnɔ la a ko daga ko a wulilen don cɛkɔrɔba a bolo i n'a fɔ de an ka nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 a banna
na kuma so kɔnɔna yan arajo ye Nura FM ye 94 tomi murudu duuru an bɛ laseli kɛ ni ka bɔ jalakɔrɔjikaw fɛ yen nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 76 33 43 03 ni waati na n bɛ n bolo a kari ka don le nouveau réveil n bɛ bɔ ni ale ye min ye Jean-Pierre James ale de kumalen don a kɔnɔ JP a ko an ka taa commune urbaine de Buguni o kɔnɔna la ala Buguni Muyanze na an donna Buguni an bɛ taa sɛlɛ mun ye Buguni mairie o kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye chef wari 126 126 millions ko i bɛ na ye k'a fɔ nin wari in kɔni ko a fɔra k'a fɔ ko wari in ko a dira lakɔlimɛtiriw ma wari in yɛrɛ dira lakɔlimɛtiriw ma olu bugunatigɛ ko o ma dɔn paiement fictif Allah i t'ale wa paiement fictif ko sara kɛra ka sɔrɔ ngalon don a kɔrɔ o de a ma yɛrɛ tɛ yen sara bɛ di maa min yɛrɛ ma o tɛ yen o de ye fictif ye o fɛn min tɛ yen a tɛ yen c'est trop abstrait a ko o mun ye maire Mamudu Kulubali a ka ja siga foyi t'a la mun ye pôle économie ye nin waati na olu ɲɛ kɔni o cɛrɛntilen don a la fatigɛba mun ye Jean-Pierre James ale de y'a jira k'a fɔ ko mun ye bureau du vérificateur général a ka ja o ka wulikajɔ dɔ kɔni kɔnɔna la Buguni mairie o kɔnɔna la BVG a kɛra sababu ye n'u ye maire ba ye n'a bɛ Mamudu Kulubali ale ko fɔ k'a ye k'a fɔ ko mun ye nafolo dɔ kɔni bɛ n'a kasabi ti jɔ CFA wari 126 o y'a jira k'a fɔ ko nin kɛra lakɔlimɛtiriw sara ye k'a sɔrɔ maa yɛrɛ t'a dɔn lakɔlimɛtiri qualité mun don maa minnu yɛrɛ sara n'a dir'u ma bugunatigɛ ko o dɔɔnin tɛ ko wa ko nin baara in ko a bolodala mairie fɛ ko san 2 ɲɔgɔn ko a ye o de ka a la fatigɛba ka fɔla min ye Jean-Pierre James a ko nin baara in daminɛna mun ye janvier kalo tile fɔlɔ 2017 a ka jani kana bila min ye 31 décembre 2019 o tɛ san 2 ye wa i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Buguni mairie o kɔnɔna la fɛn kɛra ye ko a ka bon buna hadamaden hakili kɔni a b'i hakili ci po wala de siratigɛ la sa ko min ye vérificateur général ye ale y'a ka kɔsɔn ni kasaw bɛɛ lajɛlen ta k'o kun da Buguni kan sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la a nana ye k'a fɔ ko lakɔlimɛtiri dɔw kɔni bɛ yen ko a yira k'a fɔ ko sara ko a bɛ di olu ma k'a sɔrɔ maa yɛrɛ t'a dɔn mun ye lakɔlimɛtiri minnu don fatigɛba ka fɔ la a ko jɔn de nin baara ni ka a boloda o de ye mun ye Buguni maire ba yɛrɛ n'a bɛ Mamudu Kulubali ale ko fɔ ko ale le ye yamaruya di ko nin sara ko a ka kɛ mun ye lakɔlimɛtiri minnu bɛ a ka ja n'olu mitilen don ka bɔ Buguni yɛrɛ dugu o kɔnɔna la mun ye Buguni bila n'u bɛ kɛrɛfɛ dugu o kɔnɔna la la périphérie kosɛbɛ fatigɛba ka fɔ la a ko nafolo kasabi in kɔni ko a ka bon kosɛbɛ min ye 126 une bagatelle de 126 millions fatigɛba ka fɔ la waati mun na mun ye vérificateur ye a ye wuli ka jɔ o kɛ a mun ye Mamudu Kulubali ye daba ye sunɔgɔ o ta a ye a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan nin yɔrɔ mun fɔlen filɛ nin wo a bɛ se ka datugu joona o siratigɛ la sa ko mun ye académie d'enseignement mun bɛ Buguni o kɔnɔna la walanso ɲɛmaayaso olu y'a ɲini mairiw fɛ ko mun ye lakɔlimɛtiriw yɛrɛ ka sara ko a bɛ fɛn mun na ko a ye a ɲɛfɔ an n'an bɛ se k'a faamuya cogo mun na o bɛ ɲa la fatigɛba ka fɔ la a ko mun ye maire Mamudu Kulubali a ye baara mun boloda a lamɛn walasa a bɛ se ka bɔ kow la a ka ja ko a y'a ɲini mun ye enseignement académie ye académie d'enseignement maaw fɛ a ka ja ko lakɔlimɛtiri minnu bɛ yen ko lakɔlimɛtiri ko a bɛ t'i jɔ ko maa 31 ɲɔgɔnna la a ka ja ko ninnu kɔni mitera ko a bɛ san 4 ani san 5 ɲɔgɔnna bɔ ko k'olu tɔgɔ ko k'a bɔ lisi la ko k'olu tɔgɔ maa 31 ko k'olu tɔgɔ bɔ lisi la en termes de soustraction c'est-à-dire que olu mitelen kun don a bɛ san 4 san 5 bɔ mais vérificateur ka nin wulikajɔ in wulilen a ko k'olu tɔgɔ bɔ lisi la mais ninnu ka mutation o bɛɛ y'a sɔrɔ u ka sara bɛ kɛ mais ninnu tɛ sara tɛ di ninnu ma. Non, tu sais, le contentieux demeure très flou. Voilà, il faut faire. Ma fait des alibis. Il y a lucidité. C'est-à-dire que fatigɛba ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ école-maître dɔw bɛ yen n'u bɛ Buguni kɔnɔna la yɔrɔ dɔw bɛ mite ka taa Buguni dafɛ dugu ninnu kɔnɔ n'est-ce pas donc ni mutation kɛra dɔw mitera a bɛ san 4 ka n'a bila san 5 ɲɔgɔnna la bon olu tɔgɔ a tun bɛ mun ye san 2 olu tɔgɔ bɛ lisi la sara bɛ ka kɛ o kun bɛ kɛ ka kɔrɔ o kun bɛ kɛ a namɔ mais olu tɛ sara in sɔrɔ i ye kɔrɔfɔ o ma ɲi dɛ o kuma olu kun bɛ balo cogo di ayi mais ngolu bɛ ka sara niveau wɛrɛ de la oui donc o n'a ta bɛɛ ale fana ka manœuvre dɔ kun bɛ yen i y'a kɔrɔfɔ dibi la entre guillemets
fatigaba ka fola ako ni ma bisaba ani kelen ibina ka foko ni san flain konna la aka ja ku ka sara ko apmeta jone poshi kono awrata ko monsieur le maire do mi mamudu ana jenyon ko siga fo itala ko olude koni ko odo fatigaba ka fola ako ame domine ina fo bi na manya ko directeur de l'académie d'enseignement aka ja obe buguni konna la munye Lamine Traoré Tromagan ale ya nyini mairie fe mairie ay feren dabali bela jelenke amigata munye sheli okoni kuntala la ni la kolmetru ye na kafalutu ubulo ni nin kalo sara ko yin akobe to ko muna aka anyefo anyana patike baga fola munye mamuriya ayida globran siki ko amasonga kuma patike baga fola ame domina ko bi ne sika kontala munye okolmetru ne wulika jo amake kuni okolmetru ko ukoni ku na ta sheli ke saga ati soro madame nga finition ati soro ali do nga parler ko bara ko abe geleya avant monsieur ta chetige fly madame nga bazin ma soro wallahi monsieur to chetige fly fatrika baka fola ako bara yire ko ni geleya ndo ne bugunin ko nala ibe na ka foko écolemetru ko jekulumbe nanga mako synergie ale wuli ka job bela jile place yenka yoro munu be ni geleya be geleya nunu be sika furanga boy to komna o stratégie la sa ko munye trésorier ale ko ni ya nyini mamumbe na lebe wari ko nin ko o sara écolemetru ye aka jija ka wari nunu sara jani seli ko nin ko o che da fatrika baka fola ako ni ko njate mina ka laje ko munye buguni ndrige ne ko ande ninga soko ya ay soko talaw mais toi aussi non soko tala sanga tu es criel non soko talaw na mai na kera be folu toi tu es trop cruel mais jamana ngono ni chamane be ke kwa mumu non mon frère ali wakati dola ma bona e ko atoko wona floko sura fictif do mi won o ma boya non bona do won taro manifina jabe gela to komna tan quoi le problème est que pour cette fois il choko menere de kada ek men vama awa medeu adabo ku ne akoyo nya adabo akama il y a pas question d'état d'âme ayi état d'âme foitia Andina ayi ninati sans pitié mais je te l'ai dit il y a longtemps qu'il est maladif même s'il est maladif il jouit d'un état sanitaire très critique ça je le dis aywa ala ka nokoya ke ya rabbi ni era be tonga to geleo fasirga baga fola ako ni ya jate mine ka laje buguni o yera o kona la ko munye kerefe dugu mun be buguni ko be ti jo tan ani nani na nga tani saba ya ka ja kabulu ya me o klola ko wari ko aka di aka ja olu ko ntaru sigi sisani wati na wari yere be di ro mun na ka tu sigi ka amakone yi na te du ma be de o ga fasirga ba ko ko akoni wuluga jo make munye buguni la kolmetru ko ni munya karefe dugu la kolmetru ni ko selibe songa ke ka soro drome tubulu de o bete galontomi na buguni kalango kulongete de ko de stratégie la ko kolmetru aka ja ko ekuma bara re blaten ndoni ya ni ya même mali fam be ba fo buguni examen galonte ma passé de ayi ye ngone nu ko ka kan wa akan ay al nan tara merige ci jogoti la fasere ba ko nga fola ko wuli ka jo ka jona wala sa ko metru be sigu ko musaka soro yani seli ko ni ache ba gar taro bete aka meri ne ko jugo ko mu za to ne ka do me paiement fictif de 126 millions ma folé do gati dabla mumbai eta kun uja ka fari ala ka nyaka dama eta kun ya fo I bora ne ka ba ye lebu kan lebu de jira mumbai kelege jugu be jamana ngono goyi kelege jugu e bo jamana ngono kacha kemme kan sigoro ni dawro be kala anata ala ka nyaka dama ibolo do ngata nouvel horizon bagar terore debota ata jona bete fienba koni ma duru galonte mina bebul dami kuna mnena bebul mi kuna de minye mama nture akmaran axe douanza moti ndo okunga ngo gibaro dika des moutons destinés au marché Bamako ya fuma yae man jatimne anta ya fuma nimi lamaga anta ya fuma oui saka tia le bétail demeure appauvri ici à Bamako sincèrement au-delà de tout. Si y a un autre bétail qui demeure en gestation se retrouve intercepté par certains terroristes, le lieu de se demander bétail. Qu'est-ce qui ne va pas? Bagar taro bétail, menye maman touré, ninya ka sebende.
mama ni a ko nin waati laban ninnu na min ko ne saga sannaw ye bɛɛ kamana gannen don nkalon la nka o n'a ta bɛɛ min fana saga feerelaw ye saga in kɔni bɛ Bamakɔ lasɔrɔ cogo min o fana kamanagan fana bolo naga kɔrɔ parce que nba a ko nin ko in gɛlɛyara a kɛra sa min ye muru kɔni da ka go sogoni ka fasa sabula min kɔni saga ye o sɔngɔ yɛlɛlen don o de ye yɛlɛ da ye nka o n'a ta bɛɛ min kɔni saga kɛli ka Bamakɔ lasɔrɔ o fana gɛlɛya bɛɛ a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya ni Moti ni Duwanzan sira yɛrɛ ta ka lajɛ a ti tile 10 kɔni bɔ fɛn min kɔni bingani wale fila ye o kɔni taara ka ɲɛsin saga feerelaw ma parce nba a ko remarque falen saga la a kun n'a kun u taara bi o kan ne ko u bɛ taa mun kɛ nin bɛɛ la de n ko u t'a feere de koyi non seulement baara man d'u ye u t'a feere de duman ka d'aw ye u b'a feere de ne ma nin faamu u b'a feere de yere u b'a feere o dɔw dun sɛnɛti kɛ non an kana ɲɔgɔnni kɛ ni bɛ dérangeur public ɲini ni tɛmɛra jadima kan i t'a sɔrɔ non ils sont très encombrants a bɛɛ ka ɲaami haramu olu yɛrɛ t'a ɲɛnabɔlen yɛrɛ feere fɛn fɛn kɔni b'i nafa o y'u ta n'a ye a banna i y'a ye kosɛbɛ min ye fasisenba ye a ko nin sira in kɔni filɛ nin an bɛ waati min na ko sisan tiɲɛ yɛrɛ ni Ala ka kan n'an ka famaw ma lajɛji ɲɛmajɔ len na ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati min bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni nin sirabanganadenw ye les passagers sinon autrement dit les usagers u ka lakana ka bila minɛn sanuman kɔnɔ ɲɔnɛ hali jago ɲuman a tɛ sɔrɔ bilen nin sira in kan sabula kamanagan dugu jɛlen don su ani tile waati bɛɛ all time parce que nba a ko ne nin sira in ta ka lajɛ n filɛ ka bingani wale min kɔni fɔ a dagosi feerekɛla dɔ yɛrɛ dalakan yɛrɛ la a ko n'i y'a fara ɲɔgɔn kan b'a kɛ to bete k'a bɛ t'i jɔ $5 de la CFA la bugan min kɔni taara nin ko in da fɛ sabula e ta b'a la ne ta b'a la an n'a ɲɔgɔnna caman an bɛɛ ye feerekɛlaw ye maa si tɛ maa si ta dan dɔn bɛɛ ta kɔni ka fɔ n b'a kɔnɔ nka tiɲɛnen kɔfɛ n'i y'a musakaw fara ɲɔgɔn kan bete a bɛ t'i jɔ $5 de la CFA la o kɔni ye siɲɛ kelen wali siɲɛ laban wuli ka jɔ de ɲɔnɛ min kɛra o ɲɛ maa si t'o dan dɔn parce que nba a ko nin y'a ye mun kɔni bɛ mobili yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ madonni k'u bɛ Bamakɔ sɛgɛrɛ la ɲɔnɛ mun ka buganw yɛrɛ maralen n'u bolo ka denbaya la ni bin bɛ taa k'u ka diɲɛ don o don Moti mara in kɔnɔna la maa si t'o dan dɔn o dagusi sɛbɛkɔrɔ bonyalen don nin waati laban ninnu na o tuma ɲamalakaw ka lajɛ hali bi min y'an ka lakana ye o bɛ se ka sabati cogo min jango kɛrɛnkɛrɛnnen la an bɛ buganko gɛlɛya min na bugan tɛ sɔrɔ a tɛ sɔrɔ sɔngɔ yɛlɛlen don a donna ta a bɔra ta dɔwɛrɛ tɛ dɛ lakana de tɛ yen min ɲɛsin anw ma bamacimaw bɛ t'u bala min na an n'o cɛ a bɛ ɲɛnabɔ cogo di ni dun y'a ta ka lajɛ a bɛ san caman de bɔ fɛn min kɔni anw ka jamana n'o ye faso Maliba bɛɛ bolokɔnden ɲuman o de tun bɛ jɔ yanna buganko la a tun bɛ fɔ de buganko ka nɔgɔn Mali la dɛ bugan bɛ sɔrɔ yan nka o tɛ bi ye dɛ b'a kɛ to bete sabula min kɔni an yɛrɛ ye an kamana gan bɛ an ka buganw mara cogo la ka daluya kɛ min ye lakana a ye lakanabaliya a ye kunnamaden sɔrɔ min kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an t'a dɔ bilen a ko na ɲɛnabɔ sira min kan nka ni wele kɔni bɛ bila maa a ɲamalaka ninnu de don dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ɲɛsin bɛ lakana ma u ka fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen boloda min bɛ kɛ sababu ye buganw a feerebaw an yɛrɛ sanbaw an bɛɛ li bɛ se ka bila cogo min na lakana minɛn kɔnɔ nin ye sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gabeso min na Nouvelle Horizon Mamani Touré ale ka sɛbɛnnen don u ka bibɔli la Mamani Touré an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye nin waati na Bachekine Keyita an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na Bernard Tapi Banu Makaji ne bɛ k'a ma ko Bernard Tapi an b'a fɔ nin waati na mun ye Ablaye Mara fo ka taa se Mohamed Mara ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fo farada sugu o kɔnɔna la n'an y'olu fo nin waati na an bɛ Bono Kulubali fo a bɛ k'an lajɛ mun ye réseaux sociaux sanfɛ mun ye Maliyaso ye foli o bɛ lase a ma mun ye autorité morale Baba Adama Touré an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ Samu Kulubali Alakile dankɔrɔba in an b'a fɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen o la an yɛrɛ kɔrɔkɛ Amadu Jabate an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati na Surakabugu ni o kɔnɔna la Alhaji Mohamed Jalo ka kalanden Bayaku Jalo an b'a ale fo sanga ni waati bɛɛ n'an k'a ma ko Mori Bakari Dore bete min ye mano ye mano pe ndwani sɛbɛlaman don a bɛ Jalakɔrɔji yan an bɛ foli d'ale ma n'an y'ale fo o yɔrɔ kelen bɛɛ Jalakɔrɔji yɛrɛ mairie yɛrɛ masurunya yɛrɛ la i tɛ cɔyi fɛn min ye lasi ye ni bɛɛ ko a ma ko kɔrɔba an bɛ foli d'a ma Maki fɛnɛ ka foli bɛ yan nin bɛɛ bɛ nɛgɛsoni kɔnɔ Jalakɔrɔji mairie da la an bɛ foli d'u ma n'an y'olu fo Musa Sisoko Banamba Jelikɛ ne ka Jelikɛ k'a ni fama foli bɛ lase a ma seli yɛrɛ fɛnɛ selen don Jelikɛ bɛ girinna
na jelimuso ka fini ko ɲɛɲini na cɛ o. a n'a ka ko bɛɛ a kun bɛ taa n'o tɛ sɔrɔ dɛ. jelikɛ kɔni bɛ girinna nin waati na jelimuso ka fini. bon son problème a ne kɛ ne ma n dogo cogo o cogo nkalon tɛ min na Musa Sisoko a bɛ n bugu yɔrɔ dɔ dɛ. a ko ne cɛ n'a tɛ maa si déranger an b'a fo an bɛ foli d'a ma k'a de ce a ka baara ɲumanw na jamana ye. Bakari Bete Musa Bilen fana kulo b'an na Musa Bugusigi la Faragara Musa an bɛ foli d'a ma o tuma Bete an t'a lajɛ an ka bita in kuru yan sini fana don dɔ ye. mun y'an ka kɔɲɔmuso Aja Bakoro Tarawele waliden naani ani mɔgɔden naani an b'ale fana fo nin waati na an ka musokɔrɔba ɲuman don Janginɛbugu o kɔnɔna